Ne tɔgɔ ye Jigi Jane. Ne ye maire ka dankan sabanan ye Kofoba commune na. Jigisɛmɛ bi u nana an fɛ yan tilegan na. U nana bɔ an ye ka na lajɛ Jigisɛmɛ a bɛ lahalaya jumɛn na Kofoba commune kɔnɔ. U ye baara minnu kɛ n'o ye PNP paquet nutrition préventive au lancement ani u ka bolofara kura Hasumu donc kana olu lajɛ a baaraw bɛ cogo min na. U nana o de la yan. Bon bi alhamdulillah Jigisɛmɛ u ye baara caman k'an fɛ yan. Ka daminɛ wari di ma. Wari di mɔgɔ 300 mɔgɔ 70 o de ye wari di nafa sɔrɔ an ka commune kɔnɔ. U tun bɛ 6000 de di kalo 3 o kalo 3. Donc o bannen kɔfɛ u nana bolofara kura bɔ n'o ye Hasumu ye. Hasumu ye jumɛn ye? Baara bɛ k'i ka dugu kɔnɔ et puis i yɛrɛ bɛ tila k'i sara a baara la. Dugu anw yɛrɛ de bɛ tila k'a nafa sɔrɔ. Donc o ye baaraba ye. Donc u y'o baara de bolo da an ka commune kɔnɔ sisan. U ye dugu 10 de ta an ka commune kɔnɔ. Wa dugu 10 o bɛɛ y'a sɔrɔ alhamdulillah. Baara kan ka kɛ cogo min, baara nafa bɛ bɔ cogo min, mɔgɔ mun kan ka a baara kɛ, comment dire, a bɛɛ y'an yɛrɛ de ye. Donc ɲinan yɛrɛ a kɛra sababu ye an ka commune kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ taa damandaw la, denmisɛnninw minnu bɛ taa damandaw la o dɔgɔyara. Minnu bɛ wuli ka saharaw minɛ a dɔgɔyara. Parce que nin tile kalo 2 in kɔnɔ u bɛ wari sɔrɔ u sigilen na. Donc maintenant anw yɛrɛ bɛ nin demandation de fɛ k'i dɛmɛ i sigiyɔrɔ la. Ne tɔgɔ Harama Sogo Kaba Mari la. Wurimugu tɛ ku sama ɲala ɲɛ dɛ. Ne han tɛrɛ den 2 la tun ye ne bolo. Dɔw banta k'a den to ne bolo. Den fitinin de. O tun ye sin min ne han t'a sin min. Bɛlɛ kabarin wurimugu nata k'a dɔn. Ne lafiya ta den 2 ni lafiya ta. A tun bɛ hali su ban ka sin min kɛ. A tɔ bɛɛ dabila. Ka sabu kɛ ne hana sisan ne si nata fa hana sigɛnden ayi ale ye wurimugu min dɔmla k'e fa ale si min na k'e fa ne hana nata hate sɔtɔ ala wurimugu tɛ na ha ɲa la ɲɛ tɛ na ha ba ɲa la ɲɛ hali kɔnɔbari dɔ tun ye la ɲɛ dindɔli mi ta la kabari lanti wurimugu dɔmu da mi ta o bɛɛ dabila ta a n'a farigan misɛn o bɛɛ dabila ta ka sabu ka wurimugu ko a tɛ na ha ba la ɲa la ɲɛ an ba sisan den hali ni no ka kan ka domini dɔ kɛ sisan o sen ka kɔnɔtɔ bana dɔ le sama almana wurimugu no alta sene alta nyoro muloko lanti nyote ge ha alta kasila nyokula ale wurimugu ne domla dole han tunya ja wol sin tunte jieren tol sinto atina hanya woli muso kono ma dole hana tumbe wol tumbe fasa kujo kadama tambi bele ko borol ti wurimugu domu wol ti hate soto jigili keta aman ko kololoti din hana nata hate soto ama bana manye din na ko bana man basoto ci bora mer la kaw fe kana ko duti ye ko projet do nalendo kato ko Jigisɛmɛ ka be fantan ma deme a be fantan ma deme sigodi kalo saba wa woro be dima wa woro na dirima ibise ki ga dema ya ka dahire me boala ne a tonon turo ko demi mona bana o ni re bana na siga dem frake o ko fe ni ekol ko sira ne moenti bolo wari nya siga do ekol ko dafe ana ta chugo mina kina na fwanyi afana mo farangonga parce que fora de sete munie de membe nya shi udima an re be nyondo samu ga sambi sa be nyonga digagele ma singagele mamolo donc afana tali ke dese bagando kunda keren ni yala musumu fana ka dese fanga ka bunka tamike uta ne wa mugan nan soro nyage ka ise baralege ayiri warambulu be dimisenin na egol woy saralato amana bana bal frage be nga bal sano golato ari commerçant do to dalé de job mais nous ya me ko Jigisɛmɛ na warati be ko do wuli c'est la première conseil wuli ou be se ka wuli a ka wati la bana wati ni na ko ga do do a mina ni do a garantie de a do budget a RTJ bon moi je pense que nous fait a peine dit pour pas pour commerçant a tout man garantie de et dernière sortie il a un bon budget pas c'est pas parce que jamana in bono depende bana di ko sa projet mo na kana de c'est mais ça c'est un projet de développement de la base atete même ko shi ko wure kana warti law man na domi numi so ya bi teme butani ga wari yere de bitano ne to Maganjan Keita ka bo Dumba nya commune na Jigisɛmɛ wa mugan nan ne dini ma ko nga bala ke kan yere de mana bon nye 600 ka engrais do nyine ka bega misen do bla kɛrɛfɛ hali sisan o bega misen do bu fele mbulu han be ji kala na atolla
n b'a kɛ n ka nakɔw la quoi ne bɛ tamati sɛnɛ n bɛ kɔnkɔn sɛnɛ n bɛ jagatu sɛnɛ n bɛ gan sɛnɛ n bɛ forotobani sɛnɛ hali bi ni disemɛyiri kɔni senna k'an dɛmɛ parce que sansan ninnu filɛ sugu min na an bɛ ninnu kuloteri ŋɔni min na an bɛ to ŋɔni tigɛ fo kilo 8 wotoro la ka na yarɔ kɔni ye gɛlɛya ye bon jiku fana tuma dɔw la i n'a fɔ ɲɔgɔn tuma ni jiku bɛ gɛlɛya an bolo dɔɔni min bɛ ne bolo ka ɲɛsin digisemɛyiri ma dan t'a foli la parce que digisemɛyiri a kɛra sababu ye an ka fanga sɔrɔ n'i y'a ye ne bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ bi digisemɛyiri sababu dɔn parce que n ye gurupu dɔ juru ta ka dɔɔni sara o la n bɛ ka baara kɛ o la bi alhamdulilayi